بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي البشير وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لا جبهم بوبلا جنفون إسلامك فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كلا كبنغلي نينجه حكم كنلا سلامو يكنو سيجي فان بلا جنفه anga kene bawka anga bato ke yorola ani kene chama wore foga tasi duko nauma ka ala kira nyefo moye ka kuma kira ka nyene mawko ka kuma kira ka jigu bawka shirifu matuko okoyin konnala anga shirifke asiyid Muhammad Shola Bayaya Haidara anaka ton Hizbur Rahman uli kene basi anye lafiya bugu shabatrena ina fo sansa ubedeli kake chugamina jama bora kosobe wamma ba chama ye nyon soro akene konnala ankara mo asiyid Muhammad Shola Bayaya Haidara ay min soro kala si amma kene konnala anga janga ulame ñogon fe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حيدر اللهم صل وسلم على الموجود آمين الذي هو سبب الوجود آمين الذي لولاه ما خلقت الموجود آمين الموصوف بالكرم والجود آمين العربي القريشي الهاشمي المكي المدني آمين وعلى آله الأطهار مثل ذلك آمين اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن آمين صلواتك عليه وعلى آبائه آمين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا آمين وقائدا وناصرا ودليلا وعينا آمين حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين حيدر لا أكلنا هرلا ما يني على كانشي هرلا آمين labango nyuma ala ko dama آمين ami min yini ala ko dama آمين ami sira min ala kan kishoma آمين kenen buyana barka ala ka dama آمين maulidu ye ala kira ka bangani nisɔndiya ye ni maa min y'a kɛ ala b'i sara sarako ɲuman yarabi ala k'o sara ɲuman d'a ma. آمين an sigira kɛnɛ nka ni hami o hami ala kana an wuli ka bɔ n'a ye yan. آمين minnu ta ye denko ye ala ka den d'u ma minnu ta ye furuko ye ala ka furu nɔgɔya minnu ta ye baarako ye ala ka baara nɔgɔya minnu ta ye jago ye ala k'a yiriwa minnu ta ye bana ye ala k'u kɛnɛya ala k'an bɛɛ kɛnɛya آمين la minnu ta ye kalan fɛnɛ ala ka kalan barikalen di. آمين Abilama dɔ ni dugawu ninnu b'i jaabi mais dugawu la n'a b'i kɛ i bɛ amina fɔ su in na mɛlɛkɛ ka ca kojugu maa t'a da dɔn n'i ka amina ni mɛlɛkɛw ka amina bɛnna i k'a dɔn i mago ɲɛna. الله أكبر n'i kunda maulidu kɛnɛ kan ka ban Ablaye mɛlɛkɛw de bɛ tugu i kɔ fo k'i s'a kɛnɛ kan wa u tɛ taa fiyewu Ablaye fo ka taa i wuli k'i bɔ a kɛnɛ kan o la ala k'an ka dugawu jaabi nin kɛnɛ kan ala k'o k'a ka alaya kosɔn kira na so dunge kosɔn. آمين Ablaye an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an bi maulidu de la نعم sara ɲini kama lahara sara ɲini kama ani ala barikada kama نعم ها sabu ni ala ye ɲuman k'i ye i bɛ ala barikada. la in shakartum la azidannakum. الله أكبر حيدر n'a ye ni ala barikada ni ala bi dɔ fara aw kan ni ala ye hɛrɛ k'i ye n'i y'a barikada نعم k'ale alahu taala b'i ji di a bi dɔ fara i kan. الله أكبر حيدر komi bɛɛ b'a kalama ni kalo in tile 12nan نعم anw ka kira laban n'o de ye zuku waati ye محمد zu hurmati محمد zu makenati zu izi zu fadli محمد muta'un muti'un kadamu sidikin محمد sayyidul bashari. ale bangena ni kalo tile 12nan الله ka أكبر bɛ bi ɲɔgɔnna dɔ su ma
bite tɛnɛn su ye wa Awɔ. ka bɛn tɛnɛn su fɛnɛ ma tuguni Allahu akbar. ɲinɛn ta kɔni kɛra a yɛrɛ yɛrɛ de ka bɛn a ma net Siga t'o la. tellement faamu abila ni tɔw kun y'a na tobilen nin y'a kɔgɔma ye Allahu akbar. Haidara. Siga t'o la. tellement faamu Siga t'o la. nin y'a kɔgɔma ye sabu kira muhammadul mustafa a ka bangeni dati exact a n'a don exact o fila de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan bi su in na Allahu akbar. n da b'a la dugawu bi jaabi yan ala ka malikɛ min bɛ yan o hadamaden ti yan Siga t'o la. sabu mɔgɔ si t'a na yan min nana yan ko n'an tilala wari bɛ d'i ma o t'a na yan cɛ la o t'a na yan muso la Siga t'o la. bɛɛ bɔra i ka so ka na mun na ko muhammadul mustafa bangena qaidul ghurril muajjalina bangena shamsul huda bangena shamsul shumusi bangena kamaru tamami bangena bahari anwarillahi wa ma'adinu asrarihi wa lisani ujjatihi wa arusi mamlakatihi wa tirazi mulkihi wa khada'in rahmatihi wa tariqi shari'atihi al-mutalazzizi bi tawhidihi insani aynil ujudi wa sababi fi kulli mawjudin Haidara. Siga t'o la. o labila an b'a ye o zamzam y'u ka kɛnɛ kan n'a ye min fɔ ala ye a ti ban Siga t'o la. o la an y'a ɲini daliba masa fɛ a ka hinɛ an ka jamana in na an y'a ɲini alahu ta'ala fɛ a ka hɛrɛ kɛ maliba ye an y'a ɲini ala fɛ a ka gɛlɛya bɔ an ka jamana kɔnɔ a k'a bɔ nin kɛnɛ maa bɛɛ kan Amina. Haidara. o la kira sallallahu alaihi wa sallam a ka bangeni kɛra koba ye sabu alahu ta'ala fɔlɔ-fɔlɔ de kira ka bangeni célébrer ɲani mɔgɔw k'a célébrer Allahu akbar. daliba masa fɔlɔ-fɔlɔ o de ye mawuludu célébrer ɲani mɔgɔw k'a célébrer sabu dolow jiginna mawuludu su fɛ ka bɔ sankolo la ka surunya dugukolo la fo sɔɔni dɔrɔn mɔgɔw kun b'u to sanfɛ k'u bolo maga mɔgɔw kun b'u to duguma k'u bolo maga dolow la Allahu akbar. Haidara. kira ka bangeni kama Siga t'o la. faama o faama bɛ yen n'o kun bɛ diɲɛ mara a kuma a bɛɛ y'a santi a ka so kɔnɔ Allahu akbar. Haidara. kisira masakɛ o ka dilan feerela n'a ye a dalen a t'a kun dɔn hɔrɔn masakɛ o fana ka dilan feerela n'a ye n'a y'a sɔrɔ e b'a faamu Siga t'o la. abulaye magan boli 360 o tun bɛ alikaba kɔnɔ a bɛɛ feerela nun kan Allahu akbar. Iran jamana ka tasuma dɔ tun bɛ yen tasuma ye san 1000 kɛ a ma duga a ma faga ji bɛ woyo ka don a la tasuma in ti sa Allahu akbar. i bɛ ji soli ka k'a la a t'a faga Siga t'o la. mais kira bɛ bange su min na o tasuma dugara Allahu akbar. sitanɛ tun bɛ yɛlɛ ka taa fo sankolo la ka taa malikɛw ka kumakanw lamɛn daliba masa ye sankolo fɔlɔ fo 7 a y'a bɛɛ yɛlɛni tigɛ sitanɛ la ko ale ka kira laban nana o la jɔn de fɔlɔ ye mawuludu célébrer daliba masa Haidara. Siga t'o la. Kɛnɛ kan. o la mawuludukɛ o ye ala yɛrɛ ladegetɔ ye Wallahi. sabu ala ye nin bɛɛ kɛ ka nɔrɔ belebeleba in kunbɛn n'o ye ba minata denkɛ ka nɔrɔ ye Wallahi. fiɲɛkɛ jiri magan sita kuranɛ ye cɛ min ka halalaya fɔ la uqsimu bihazal baladi wa anta hillun bihazal baladi a ko la uqsimu min kali magan dugu la munna min kali magana e muhamadu ye magan halaladen dɔ ye Wallahi. Haidara. o kosɔn ni silamɛw bɔra tan nin bɔcogo la ka n'u ka mawuludu la u y'u ka kɛta kɛ Siga t'o la. sabu lahara a bɛna gɛlɛya nka bɛna gɛlɛya lahara kuma dati sɔrɔ mɔgɔ bolo lahara jɔ don Allahu akbar. mɔgɔw bɛ boli ka taa se seyidu ma n'o ye an fa adama ye Haidara. an bɛɛ kuntigiba ye ale de y'an bɛɛ fa ye Siga t'o la. mɔgɔw bɛ boli u kamana gannen ko anw nana adamu i ka kɛ jigi ye i ka ɲɛ an ma sabu an bɛ gɛlɛya kɔnɔ Siga t'o la. i yɛrɛ ɲɛ b'a la ala diminen don Wallahi.
haydara abla mɔgɔ wasiji a kɛn bɛ ka dɔw minɛ kunbere la dɔw ta kɛn bɛ k'u minɛ u bara kɔrɔ dɔw wasiji kɛn bɛ k'u minɛ f'u kan na bɛɛ jɔrɔlen don يوم القيامة يوم العازفة يوم التغابن يوم يقوم الناس لرب العالمين مغوبي كنو دلبا مساي دومنا يوم تبلى السرائر دومنا على بنا جنو دنگنا مايا الله أكبر idami mɔgɔ caman na I bi boli o bolo mɛlɛkɛw b'a ka gɛngɛn ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ الله أكبر haydara yoma tubla sarahiru kɔni sigatula don min na ala bɛna ginɛw bɛɛ da kɛnɛ kan ko o ko kɛra dogo ni dogo la ko a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan a dogo la bɛɛ kamana gannen bɛɛ jɔrɔlen an b'a fɔ ko jɔn de bɛ se k'an kisi Allah akbar Adam tɛ se an fa Adama b'a fɔ ko an k'an yɛrɛ ɲini ale kuma da t'ale yɛrɛ bolo bi ko ale bɛ jɔrɔ n'a yɛrɛ ye Allah akbar haydara an bɛ taa se Nuhu ma Nabilayi Nuhu sigatula ko a k'an dɛmɛ a ka kɛ jigi ye Nuhu fana b'a fɔ ko bi t'ale kuma don ye sabu ale Nuhu ale tɛ se k'i ɲɛ jɔ ala ɲɛla bi sabu maa ti kuma bi fo ni ordre bi maa min bolo o tuma na ordre t'ale bolo an bɛ bɔ Nuhu kɔrɔ an bɛ taa se Ibrahima ma o fana b'a fɔ an ye ko ale tɛ se dɔ bɛ fara kamana gan kan kamana gan don Nuhu yawma tazahalu kullu murdi'atin amma arda'at وتدعو كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد الله أكبر abla muso b'u den wolo kɔnɔ kalo kelen fo kalo kɔnɔntɔn deerɛniw si bi jɛ billahi deerɛniw si bi jɛ ne kuranɛ kumakan nin a tile kelen a bi bɛn diɲɛ san 50 de ma kullu zatin hamlin amlaha wa tara nasa sukara sukara i bi mɔgɔw i b'a fɔ mɔgɔw sulen don k'u ye gulɔ min Allahu ta'ala ko k'u ma su u ma gulɔ min ko mɛ k'u ye ale ala ka lajaba ye sakara yera u tɔmatu yera laza yera hawiyatu yera mɔgɔw jigi tigɛra lazaba yele jatigɛ don n'o tɛ foyi tɛ hadamadenw na fa t'u la u ma gulɔ min u ma dɔrɔn k'u ta ko ale ala ka lajaba de ka ju wallahi mais nin don Ibrahima b'a fɔ ko fo n'an taara Nabi Musa voir an bɛ taa Musa fɛnɛ fɛ yen o b'a fɔ ko ale dɛsɛ ko don se t'ale yɛrɛ an bɛ bɔ yen an b'an kunda Nabi Isa kan n'o ye Mariyama den ye o b'a fɔ ko se t'ale fɛnɛ ye an bɛ boli o de la k'an kunda Maksusu bil Izzi Maksusu bi Sharafi Fatimatu fa Hasanu wal Husaini mɔkɛ Seydina Aliyu kɔrɔkɛ ani Hamza ni Abbasu denkɛ Abdulayi ka turagɛlen sinzan fa an bɛ boli ka s'a ma Muhamadu n'an sera Muhamadu Mustafa ma sa a bɛ mɔgɔw yɛrɛ bagatɔ ale de bɛ don jigi kɔrɔ Shafa'atul Kubra surnandoli belebeleba yarabi ala k'an yala amina o la kira b'a fɔ k'a bɛ jɔ ko fila seli daliba masa ye Allahu ta'ala b'a fɔ a ye ko bi tɛ seli don ye bi don in seli tɛ yen bal sal u'ti Mamadu kana seli yan dɛ fɛn ɲini fɛn b'a k'i ye habibi n kanuɲɔgɔn min ka di y'a fɔ n b'a kɛ ala o don de kuranɛ y'a fɔ ko walasawfa yu'tika rabbuka fatarda aw fatardi ko tuma na bisa ne ala b'i wasa Muhamadu f'i bi jɛn ni Allahu ta'ala ma n b'i wasa f'i bi jɛn ne ma o de ye yomal qiyamati don surnandoli belebeleba ye wa maa minnu sɔnna ka sigi a ka mawuludu kɛnɛ kan anw tɛ sigi a la fiyewu o bɛɛ bɛ ye surnandoli in kɔnɔ an bɛ y'an kɔnɔ o la bi ye don belebeleba ye an ka jamana kɔnɔ sini somelen don o ye koba ye Mali bolo ka mawuludu don some ni ko ɲumanw kɛra jamana in kɔnɔ nin y'a ɲumanba dɔ ye mais ala yɛrɛ de bɛ jamana in fɛ dɔrɔn o la ala bɛ hɛrɛw kanu ni jamana in
ni Allah ta'ala ka jɛ mawludukɛlaw wasalenba do ɲinɛ ngo ala sadiri ngo mawludukɛlaw wasalenba do ɲinɛ ni Allah ka jɛ kɔni wala ni ala ye comme a don chômelen ŋunu an fɛ aw bɛɛ b'o kalama depuis Musa Tarawele tile fo kana bila bi la mawluduw bi chôme payé ko an kana dɛsɛ ka bɔ ka si an ɲɛna kɛnɛ in ka quartier bɛɛ mɔgɔ bi yan mais mɔgɔw tun bɛ neni ko mawludu man ka kɛ ko bidaa do ko kura sindilen do mɔgɔ dɔw y'o fɔ mɔgɔ minnu ka misɛn nin diinɛ in kɔnɔ kana siga la bilen sabu diinɛ daliluko de n'i bɛ diinɛ kuma fɔ i b'a fɔ kuranɛ y'a fɔ hadisa y'a fɔ o de bɛ lamɛn mais anw ye ɲininkali kɛ ngo yalima kuranɛ haya kelen Allahu ta'ala ko silamɛw ma a kana mawludu kɛ wa o ma sɔrɔ kira ka hadisa kelen kira ko silamɛw ma aw kana mawludu kɛ wa o fana ma sɔrɔ u yɛrɛ ko sahaba naani Abubakar Umar Usman Ali an ko olu dɔ ka kuma la mawludu kana kɛ wa u ko fana ti mais ko a ma kɛ kira tile la ko caman ma kɛ kira tile la olu y'o kɛ o kulusi min b'i la nin kira ma kulusi don a ye taferi siri kira ma kulusi don dɛ kira ye taferi siri o de kun ye kira fa a n'a mɔkɛw ka laada ye magan kira yɛrɛ wolola o la kira yɛrɛ donna o la yan kana siga la fiyewu o sɔsɔ cogo yɛrɛ tɛ yen karamɔgɔ bɛɛ b'o seereya kira kun bɛ taferi siri n'i bɛ kira ka sunna k'o la k'a bɛɛ bida i man ka kulusi don dɛ i bɛ taferi siri mais n y'o de fɔ n ko n'i ma ɲɛ tafe siri kɔ an k'i ni jɛnɛbani dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ sababila an ka jamana kan yan musow de ka laada ye tafe siri ye musow de ka laada don yan o la a tɛ bɛn cɛ k'a siri yan n'i y'a siri yan an k'i n'a musow dɔn sinon an bɛ sariya gɛn gɔ i la o la abila yani ka giri ko bida i yɛrɛ lajɛ fɔlɔ yani ka don mɔgɔw e yɛrɛ ye kura ye bida kɔrɔ de kura ne yɛrɛ ye mɔgɔ kura di sabu e ni kira cɛ san 1000 ni ngɔ yɛrɛ tɛ kura ye wa ni ɲinɛ ka kuraya ko la ni bɛ sunna de ko i b'i yɛrɛ kɛ kira ka sahaba di ka kɛ arabu ye sabu kira ni arabu de kun b'a la ni bɛ sunna yɛrɛ ko i farafinna ma tɛ se ka kɛ o mais mawludukɛlaw wasara kosɛbɛ sabu ne ye Saudiya de Arabi Saoudite olu de y'a fɔ ko mawludu kana kɛ ko bidaa do ko silamɛw man k'a kɛ abila olu de filɛ k'a fɔ nin ye tuguni royaume saoudien a faransɛ b'an bolo a arabu b'an bolo yan n b'a arabukan kalan السعودية تعترف بمولد النبوي الشريف في ديوان المالكي وتعتبره من الأعمال الصالحات المطلق المؤتفلون بمولد النبوي ليس كلهم مختهين الله أكبر ala liye Saudiya royaume Saudiya munu ye Misiri in bɛɛ jɔya munu b'a wajulukɛla bɛɛ sara olu de kumakan fɛ mobili mun b'u bolo yan fɛn fɛn b'u bolo munu y'a bɛɛ financer olu de filɛ o la n'i kumana an b'i tɔgɔ ci u ma o la i sara bɛ tigɛ a ko olu b'a rekoni k'u bɛ mawuludu rekoni k'a fɔ mawuludu ye baara ɲumanw dɔ ye ko mawuludu kɛli bidaa tɛ tugun dɛ ko baara ɲuman dɔ don royaume saoudien ko ten o la i farati misi o la nin ye u ka mɔgɔ dɔ ka kuma Abdulahi Katani o de bi kan k'a fɔ الشيخ عبد الله المطلق المستشار بديوان المالكي ادعون آيات كبار العلماء وكو او كونساي نيكونا ميمي او دون با بادو دي كما كان فلي اكو ان المؤتفلين بمولد النبوي ليس كل ما لقتين كو مولد كلا بيت فيلا الله اكبر
abla ko a beti fili la on yɛrɛ b'a dɔn dɔw bɛ fili la dɔw bɛ mawludu kɛ kɛcogo la min t'a kɛcogo ye o bɛ se ka faamu sabu ko ko la diɲɛ ko ko dansago b'a la hali dɔw bɛ seli kɛ kɛcogo la min t'a kɛcogo ye ale dɔw bɛ seli kɛ kɛcogo la o t'a kɛcogo ye dɔw bɛ seli k'u woro waga misiri kɔnɔ e t'o ye wa i b'a fɔ karatekaw ko mɔgɔ man ka mɔgɔ ɲɛkɔrɔma tigɛ e ma deli k'o ye fɔlɔ i bɛ to misiri dɔw kɔnɔ i bɛ dɔw sɔrɔ seli la o kɛlen bɛ k'u jɔ k'u woro waga ko mɔgɔ man ka mɔgɔ ɲɛkɔrɔma tigɛ n'i bɛ seli la o t'a kɛlen gorobaraya ye sa ale wɛrɛ b'u jɔ k'u disi waga n'i ko i bɛ tɛmɛ dɔrɔn u bɛ sin k'u bolo jɔ i ɲɛ ta ko kira yɛrɛ ka hadisa bɛ yen kira ka hadisa ka mɔgɔ agressé kɔni o tɛ kira ka hadisa ye ko kira ka hadisa bɛ yen ko n'i nana ni dɔ bɛ fɛ k'i ɲɛkɔrɔma tigɛ n'i bɛ seli la k'i ka signaleman d'a ma ko n'a ma sɔn i k'i bolo jɔ a ɲɛ ko n'a ma sɔn k'i ayiwa i nɔngɔnkuru kɛ ka a coup de poing misiri kɔnɔ abila ala ka so logiquement nin tɛ don hakilima kunkolo la mɔgɔ min mago b'a ka diinɛ la nin tɛ don mɔgɔ si se ka don mɔgɔ ni ala cɛ k'i ka ala bato hali ni mɔgɔw nan'u jɔ e ɲɛkɔrɔ e t'u ye mais n'i y'i kɛtɔ ye k'i to seli la k'a bɛɛ ye k'a bɛɛ faamu i tɛ seli la n'i ye seli daminɛ i bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ de o n'i ko Alahu akbar ka ban ko ala de ka bon diɲɛ ka dɔgɔ ala ka bon sankolo y'a ta ye ala ka bon dugukolo y'a ta ye ala ka bon tile bɔbaa don ala ka bon su kobaa don ala ka bon i fa dabaa don min y'i ba da min y'i formé i ba dɛbɛ la kalo 9 o ala ka bon bon n'i ye seli daminɛ n'o tɔgɔ ye e bɛ mun ye tuguni mais e b'i t'o la cogo di ka mɔgɔw coup de poing tuguni o la abila u yɛrɛ de bɛ k'a fɔ sisan ko mawuludukɛla bɛɛ tɛ fili la dɛ ko mushiran illa anna unaka minhum من يستغل أو يستغل هذه الفرصة للتعريف بالرسول صلى الله عليه وآله والنقل الصحيح عن أخباره وسرته ومنهجه الله أكبر حيدرا كو uba fɔ mɔgɔw ye yan ko dɔw bɛ mawuludu kɛ wagati ye ka kira ko fɔ mɔgɔw ye ka kira ka hadisa ɲumanw ani kira ka histoire tarikuw lakali ani kira ka sira yɛrɛ k'o ɲɛfɔ silamɛw ye donc ko o la k'olu bɛ mawuludu jate baara ɲumanw dɔ ye donc alhamdulilayi ni nin de don a bɛ ɲɔgɔn faamu kɛlɛ tɛ yen tuguni ye Royaume Saoudien o la i kun ye wari min minɛ k'i k'a ta a wari dun i kana mawuludu la gosi tugun sabu i ka roi yɛrɛ ko a kɛli ye baara ɲumanw dɔ ye nin tɛ wasa da ye wa an kun y'a fɔ mɔgɔw ye an ko mɔgɔw ka mawuludu kɛ u ye mɔgɔw nɛgɛ ko mawuludu man ka kɛ ko ni mawuludu kun ye tiɲɛ ye ko an kun ti kɔ kira ɲɛ a la jɔn kɔnna kira ɲɛ a la kira y'a kɛ o kira ye tɛnɛn o tɛnɛn su o ma dogo kira fa min bɛ yen n'a nisɔndiyara ni kira ka bangeni ye Abu Lahabi a kafirilama olu yɛrɛ ko Bukhari kɔnɔ ko tɛnɛn su o tɛnɛn su ko Ala b'i hinɛ a la n'o tɛ a bɛ jahanama de kɔnɔ mais tɛnɛn su fɛ ko Ala b'i hinɛ a la tɛnɛn su o tɛnɛn su ko Ala b'i hinɛ Abu Lahabi la o n'o sabatira ko Ala b'i hinɛ ni na tɛnɛn su fɛ n'o ye Abu Lahabi ye o la ni Abu Lahabi kun ye kunɲɔgɔn kelen bɛɛ kɛ ka mawuludu kɛ dun a ye su kelen de k'a la mais n'a kun ye kunɲɔgɔn kelen su 7 bɛɛ kɛ ka nisɔndiya o kɔrɔ ko hali n'a kun sara kafiriya la a ti jeni o la Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka labanko ɲuman d'a ma o la komi a b'a kalama an bɛɛ bi tɔn belebeleba dɔ la n'o ye groupement des leaders musulmans du Mali Ablaye Mali kangaranw faralen no ɲɔgɔn kan Mali diinɛw faralen no ɲɔgɔn kan n'o ye Mali silamɛbaw ye ani a silamɛ kuntigiw
minnu bɛ sira kɔrɔ kan sira min ye mawulidu sira ye sira min ye kaburu ziyara sira ye moriya bɛ bɛn o sira maa ka wusa ni maa ye o tuma na maa kan ka maa barika ɲini mɔgɔ minnu b'o sira kɔrɔ in kan olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tɔnba dɔ kɔnɔ n'a bɛ wele ko groupement des leaders musulmans du Mali an bɛn'a kan ka ɲinɛ mawulidu thème ko an bɛɛ ka jɛ ka thème kelen k'a la i b'a fɔ salon an bɛɛ jɛra an ye thème kelen k'a la n'o tun ye cohésion sociale ye ko an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana kelen kɔnɔ ala ka jamana kɛ hɛrɛ jamana ye an y'o kɛ salon ɲinɛ an bɛnna min kan ko ka kuma jogo kan Ablaye silamɛya yɛrɛ ye jogo ye o sigati maa si la ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma kɛ jogo ɲuman kan i ka silamɛya se ka dafa o la n'o fɔra o tuma na kuranɛ yɛrɛ falen n'o de la n'o fɔra hadisa falen n'o de la n'o fɔra a tant que ne su a la wajulikɛla n b'a dɔn o ka nɔgɔn ne ma kojugu sabu ne b'a dɔn kira n'a somɔgɔw olu tun bɛ jogo belebeleba de kan wa ala yɛrɛ an ka kira tanu ni min ye a ko innaka la ala khulqin azimin a ko Muhamadu e bi jogo belebeleba kan ala ma Muhamadu tanu k'a cɛ ka ɲi ala ma tanu k'a ka ja ala ma tanu k'a ka fini ka ɲi ala ma tanu ni danbe ye ala k'o de innaka la ala khulqin azimin e bi jogo belebeleba kan law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika a ko ne tun kɛra maa ni gɛlɛn ye i kati ka gɛlɛn i dusukun jalen don i bɛ énervé i bɛ dimi mɔgɔw kɔrɔ k'e nɔfɛ maa bɛɛ tun bɛ taa ka bɔ i kɛrɛfɛ Allahu Akbar Haidara Muhammadu Mustafa wallahi donc ni kira tanuna ni jogo de kira y'a ka alul beitu fana dilan n'o jogo kelen de ye k'a daminɛ Fatimatu Zahraw la Seydina Aliyu Hasan ni Huseini Zainul Abidin Muhammadul Baqiru Ja'far Sodiku Musa al-Kazimu Ali Rida Muhammadul Jawadu Ali Lahadi Hasan al-Askari Imam al-Hujjal Mahdi ni olu yɛrɛ mankutu tɔgɔw lajɛ u bɛɛ tanuna ni jogo ɲumanya de Allahu Akbar n'a sɔrɔ i b'a faamu kira yɛrɛ fɔlɔ kafiru de y'a da la ko a sɔdiku al-aminu Allahu Akbar Muhammadu tiɲɛtigi Muhammadu danaya mɔgɔ mɔgɔ ma nin da la dɛ kafiru de y'a da la silamɛ tɛ fiyewu Allahu Akbar nin kɛra ɲana a ka kɛ kira ye ni maaw tun b'u ka fɛnw kalifa u bɛ taa kalifa Muhammadu de la sabu n'i y'a kalifa a la cogo min na a b'a la segin i ma ten Allahu Akbar Haidara o de la i bɛ kira ka bonya dɔ kafiru kan ni nin jogo ɲumanya in ye tuma min na ala y'a kɛ kira ye n'a taara yɛlɛ kulu la n ye nin f'i ye ka tɛmɛ n'a ye kabilaw wele n'a ko bani luwiyu Muhammadu mago b'aw la bi olu bɛɛ bolila ka na bani kaabu Muhammadu mago b'aw la bi Bani Murra Muhammadu mago b'aw la Bani Kilabu Muhammadu mago b'aw la Bani Qusiyu Muhammadu b'i fɛ ka aw ye Bani Abdul Manafi Bani Hashimiyu Bani Mutalibi Muhammadu Mustafa ye Makan kabila bɛɛ wele miniti damadɔ a bɛɛ kɛra ka kulu jukɔrɔla fa Allahu Akbar Haidara Ablaye n'i ye mɔgɔ gansan simple dɔ ye k'i jɔ kulu sanfɛ ko mɔgɔw ka bɔ a ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ min b'a fɔ mɔgɔw ma ne mago bɛ mɔgɔw la mɔgɔw ka tila ka bɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛn dɔ la o tigi la n'i y'a sɔrɔ o t'a ka kiraya kalama dɛ n'a y'a sɔrɔ n'u tun bɛ kiraya kalama o tɛna o mais jogo dɔw de tun b'a la mun y'u sama ka na tiɲɛtigi don danayamɔgɔ don n'o y'an wele an bɛna a lamɛn jama kɛra ka yɔrɔ fa Muhammadu Mustafa k'u ma ko ni ne ko aw ma sisan kulu kɔfɛ kɛlɛkɛlaw b'a la ka na u bɛna Makan bɛɛ faga aw bɛ da ne la wa u ko n'i ye fɛn fɔ a ye min t'o ye anw da b'o la sabu e ye tiɲɛtigi ye e ye danaya mɔgɔ ye
wa Muhammadu de la ka tile 3 kɛ sigiyɔrɔ kelen na a ma wuli ka bɔ yen u bɛna dumuni d'a ma ye u bɛna ji d'a ma a ma bouger sabu k'a ye layidu di dɔ ma ko k'ale sɔrɔ o sigiyɔrɔ in na o tigi ma na Muhammadu tora k'a tigi ma kɔnɔ a kana na fɔ a kɔ k'a fɔ k'ale ti maa tilenni ye Allahu akbar Haidara Muhammadu Mustafa ko sigadula nin bɛɛ kɛra ɲɛna ka kɛ kira ye Allahu akbar kuma kelen kira a kelen ka kabila wele kabila bɛɛ jɛrɛla a la u jɛrɛlen a la u ko y'an wele an nana a ko ni n ko fɛn dɔ bɛ kulu kɔfɛ kɛlɛkɛcɛw bɛ na a bɛ da la ko an bɛ da la a ko o tuma na n'aw bɛ da o la ne de la ka nkalon tigɛ a ye wa u ko an ma nkalon min da Allahu akbar a ko o tuma a ye seereya ko ala ye kelen ye ne Muhammadu kɛra ala ka kira ye wallahi Allahu akbar o la o de gɛlɛyara u ma sisan mais u bɛɛ y'u kun suli olu ka kafiriya a bɛɛ kun sulila u si ma se k'u ɲɛ jɔ a la k'a jaabi fo n'a kɛra a yɛrɛ fa dɔgɔnin ye Abu Lahabi o dɔrɔn de ko tabalaka ya Muhammad alihaza jama'atana Haidara a ko halaki bɛ yen Muhammadu e y'anw fara ɲɔgɔn kan ni ne kasɔn wa kana fɔ anw ye k'e kɛra kira ye bɔnɛ b'i ye halaki b'i ye Ablaye ala b'i sɔn i ka kira faga ala b'i sɔn hali i ka Muhammadu gosi i ka kira gosi kira ɲin karila kɛlɛ la o Uhudu don a ɲin karila ala b'i sɔn bɛɛ ma mais ka kira neni ala ti sɔn o ma wa n'i y'o kɛ o yɔrɔ bɛɛ la ala b'i jaabi Haidara ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kira neni Ablaye silamɛya yɛrɛ sariya ye min ye n'i ye kira neni dɔrɔn i b'i faga de n'importe qui i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye o de la a ye kira nenini min kɛ ala y'a jaabi aw bɛɛ b'o suran dɔn suran nɔgɔman don kuranɛ duguma sura a ko tabati yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata labin wa imra'atuhu ammalatul hatabi fi jidiha hablun min masadin. Allahu akbar Haidara o yɔrɔ bɛɛ la ala ko Abu Lahabi n'i halaki n'i ta tiɲɛ i ka ko banna i ni muso m'aw bɛɛ don jahanama kɔnɔ wa i ye nafolo sɔrɔ n bi barika bɔ a bɛɛ la Allahu akbar n'o y'a sɔrɔ i b'a faamu sigadula Haidara faamunen don mais mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na o ye jogo ɲumanya min ni kafiru yɛrɛ y'o tɔgɔ ta k'o da kira la o de la kafiru ka offensive dɔgɔyara don fɔlɔ min na Muhammadu ko k'ale ye kira ye mais n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ kun don dugu kɔnɔ dɛlɛnnan kun don maalankolon kun don dangaden kun don a ti maa bonya u tun b'o fɔ k'o don a tulo la don min na a ye kiraya lase o la n'a fɔra ko ka kuma jogo kan o la anw ka kira yɛrɛ de ye jogo ye n'i y'a mɛn jogo dɔrɔn kira don wa n'i y'a mɛn jogo kira somɔgɔw don n bɛna Seydina Ali ka jogo belebeleba dɔ f'i ye Ali ibn Abi Talib kɔni silamɛya kuma se ka kɛ n'ale tɔgɔ ma fɔ a la ni Ali tɔgɔ ti fɔ silamɛya min na ka caya bo o la Haidara bɔ a la wallahi silamɛya minɛ ti Seydina Ali tɔgɔ ma la ka caya bɔ a la sabu kira yɛrɛ tun bɛ Ali fɔ ka caya de a gɔnna kira dara Badiri don n'a fɔra de ko Badara Aliyu a ma nɔgɔya wa awɔ a nɔgɔyara Uhudu don n'a gɔnnen Ali de y'a nɔgɔya kira ko fɛnɛ ne ye dɔnni dugu ye Ali y'a donda ye wallahi kɛnɛ kan wa kira ko n'i bɛ fɛ ka nafigi dɔn silamɛya kɔnɔ a bɛ dɔn ni Ali ye n'i bɛ fɛ ka mumini dɔn a bɛ dɔn ni Ali ye o bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ Siya kitabu tɛ dɛ Sunna kitabu kɔnɔ Sahih Muslim ko ubu aliyin imanun wa bughduhu nifaqun a ko Aliyu kanu limaniya don wa k'a kɔn k'a juguya ko ye nafigiya ye o la n'i y'a ye ni Ali kofɔra o ti bɛn silamɛ min ma nafigi don wallahi kɛnɛ kan Haidara finma mɔgɔ caman b'a fɔ ko non ko suala ninnu ka wajulu bɛɛ ko u bɛ nin de kɔ u tɛ kira yɛrɛ fɛ dɛ kuma o kuma Seydina Ali dɛ Ali dɛ yeni Allahu akbar Haidara a bɛna k'a sɔrɔ kira ko mumini bɛ ka Ali fɛ nafigi bɛ ba la i b'olu tigiw dɔn nin yɔrɔ de la ala an ka wajulu bɛɛ ti Seydina Ali ye dɛ an ka wajulu bɛɛ kira de kira ye min bɛɛ kɛ Ali ye anw bɛ segin o de k'a banna wallahi
Ali y'anw bolo dɔrɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ don kira tɛ nabi ɲuman tɛ siga t'o la o de la Ali ka jogo belebelebaya dɔn Khandaki kɛlɛ don naam Amru bin Abdul Wudi Ali kelen k'a bɔ k'a bi siga t'o la ni Ali bɛna kunkolo tigɛ a y'i daji tu Seydina Ali kan Allahu akbar Ablaye kɛlɛ kɔnɔ i bɛna jogo don siga t'o la a y'i daji tu Badara Ali kan a daji tulen Seydina Ali kan Seydina Ali wulila ka bɔ a kan Allahu akbar k'i kɔ don siga t'o la ka taa ɲɛfɛ ka tila ka segin ka n'i sigi a kan k'a kunkolo tigɛ ka bɔ a la Allahu akbar Haidara Seydina Ali nana kunkolo in di kira ma kira nisɔndiyara kuma caman fɔra ye siga t'o la mais ne mago bɛ yɔrɔ min na kunkolo in dilen kira ma sahabaw ye Seydina Ali ɲininka ko mun kosɔn i kɛlen k'i sigi Amru bin Abdul Wudi kan a kunkolo tigɛlen i bolo yanni k'i sadiri kuma min na i sera a la i banna k'a kunkolo tigɛ an bɛ fɛ k'a dɔn mun na i m'a kunkolo tigɛ i taara ka tila ka segin ka n'a kunkolo tigɛ Allahu akbar Haidara Seydina Ali ko ko n'i y'a ye n taara ɲɛfɛ ka segin sabu cɛ in y'a daji tun kan Amru y'a daji tun kan n dimina kɔrɔ ne ye dimi min k'a kɔrɔ o tɛ Ala ka dimi ye dɛ o ye ne yɛrɛ ka dimi nin Allahu akbar Haidara sabu a y'a daji tun kan o mɔnɛ donna n na ni ne kun y'a faga o kuma la n ye n ka kɛlɛ de kɛ n ma Ala ka kɛlɛ kɛ wallahi Haidara la ilaha illallah siga t'o la Muhammadu Rasul ko n'ale kun y'a faga o tuma ale y'a yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ a ma Ala ka kɛlɛ kɛ sabu daji tura ale kan o dimi de kun b'ale la mais ko ale taara ɲɛfɛ ka segin ale ka dimi banna Ala ka dimi nana ale nana faga sabu ale ti maa si faga fɔ Ala kama jogo ma ban wa Haidara wallahi Ala jogo banna wa yutimuna ta'ama ala ubbihi miskinan wa yatiman wa asiran إنما نطعمكم لوجه الله لا أكبر Haidara لا نريد منكم جزاء ولا شكورا والله ni alul beyti di ele nunu naje ka an laje bi nan ibado ko ti kelen ye sigadula yere nyini ani ala nyini te kelen ye wallahi yere nyini ni ala nyini te kelen ye sigadula Allah ko shi don ne ko Allahu akbar ni alul beytu kun dona doro ko imbe binyi keneka nge ni qur'ana haya min di masa ni ngara kira ka du bilbil bayne kono alul beytu ka Allahu akbar dunula Fatima tu Zahra usuna alayhi assalam Ali ibn Abi Talib suna sigatula alayhi salam abla suntiga eri sera we dumini fitini nabbe fantaw ne kuno wartu bulu Allahu akbar dumini fitini nabbe na ku bina dumini ke so ni sera don na ni jodala ko ale yatime Allahu akbar afati abati sigadula ay hinana abla hine kan ka yatime la sigadula mɔgɔ min fati hinɛ kan ka kala mɔgɔ min bati hinɛ kan ka kala sigadula wa yutihimuna ta'ama la bi miskinan wa yatima yatima nani jɔ Fatima tani Seydina Aliyu ka dala u jɔlen u ko a kɛ Ala kama kira somɔgɔ anw ma dumuni kɛ aw de ahlul beyti ye Muhammadul Mustafa ka sokɔnɔmɔgɔ an y'a ɲini aw fɛ a ka hinana Ablaye Seydina Ali ye Fatima lajɛ sigadula Fatima ta yɛrɛ Aliyu lajɛ Allahu akbar Haidara Seydina Ali ko Fatima ma suntigɛ kɔni sera o tuma an b'a kɛ cogo di Fatima ko an bɛ dumuni d'u ma kɛ min teliya ka dɔwɛrɛ labɛn sigadula Ablaye Fatima teliyara dumuni min bɛ so kɔnɔ a y'a ta Allahu akbar ka taa di delilikɛla Allahu akbar u tor'o la u ye dɔwɛrɛ labɛn sɔɔni dɔrɔn delilikɛla filanan nana ko ale ye miskina ye Allahu akbar u ye ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ o fana mɔlen sigadula suntigɛ dun kɛra ka ban wallahi kɔngɔ b'u la
Sayyidina Ali ko ibta dama de saki Allahu akbar amaloya bulu la mogo ku deli ku madi sigatula sabulu ba do bi min di mogo ma ibo de sore nya lahara wallahi ye min du ya o bana sigatula min duna mobili la o bana min duna fini na o bana min duna sola itate min dira mogo ma wi tai Allahu akbar ye min di dese bato sigatula ala ka nge kari jomi amina wi dumuni ndi miskina o ma sabana fana nana nam kwale jonyi jomine lenye asiru Allahu akbar o y'a sɔrɔ dumuni sabana mɔna sigatula u y'o fana ta k'o d'olu ma tuguni Allahu akbar ala u yɛrɛ bololankoloya la o yɔrɔ bɛɛ la ala ko jibirila ma ta dugukolo kan i ka taa fɔ kira ye ko a ka ahlul beyitu fo ni ala ye ko a ka somɔgɔw fo ni ala ye Allahu akbar jibirilu jiginna ko ala ko k'a ka foli f'i ye ko k'a ka foli fɔ aliyu ni fatima tɛ wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran miskinɛ yatimɛ ani jɔn minɛlen u b'olu la dumuni ko ala ko k'a ka foli f'i ye i k'a ka foli f'u ye k'u bɛ tila k'a fɔ tuguni anw ma nin dumuni di wari kama an b'a di saraka ma an fana an barika da yɛrɛ an ti merci nɔfɛ fiyewu Allahu akbar haydara anw m'aw dumuni dɔrɔn Allahu ta'ala ɲɛda de kama sigatula subhanallah ala o de la ahlul beitu olu de y'a ye sigatula o de la Zeinul Abidina n'i y'o fana lajɛ o y'a dan ye sigatula ale de y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ taa balo bila mɔgɔw ka so f'a fatulen de a dɔnna ko ale de tun b'a kɛ sabu a fatulen dumuni tigɛra fantanw na o tuma na u y'a dɔn ko ja Zeinul Abidina de tun bɛ na n'a ye a tun b'a dogo mɔgɔ kana bɔ a kalama Allahu akbar Jafar Sadiq o tɔgɔ de kɛra ko Jafaru tiɲɛtigi Musali Kɛzimu o tɔgɔ de kɛra ko Musa muɲulen haydara n'a fɔra ka kuma jogo kan a bɛ nin yɔrɔ ninnu de don sigatula o la an bɛ tɛmɛ ni walanda ye Harun ba bɛna tɛmɛ n'a ye an bɛ dɔ walawala ye su in na mɔgɔw ta yɔrɔw ka jan a bɛ an bɛ dɔɔnin kɛ sigatula mana sir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ako an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an ni seitanɛ cɛ بسم الله الرحمن الرحيم a ko an bɛ sin di ni setigi ala tɔgɔ ye tuguni ala min y'a daminɛ a b'a laban ala min n'a ti kɛ ka dogo a la faamaw ka faamaba وصلى الله على محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين a ko an bɛ sɔli muhamadul mukhtari kan sugandilen an bɛ sɔli kɔrɔtalen kan sigatula urwatul uska shamsul huda Allahu akbar kira laban kɔni kira wɛrɛ tɛ ci ale kɔfɛ dɛ Allahu akbar ni maa min y'o fɔ i kafiriyara i bɔra silamɛya diwaani kɔnɔ Allahu akbar idra muhamadu ye kira laban ye a banna sigatula sariya laban a ka sariya don kurati na tuguni hali yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina n ye diinɛ dafa n ye nɛɛma tiimɛ aw kan wa n yɛrɛ n'a ye silamɛya de ka k'aw ka diinɛ ye o la anw bɛ sɔli an ka kira laban kan naam ka sɔli a ka ahlul beyti kan sigatula olu minnu ye kuranɛ tiɲɛ ta b'a y'a kɔfɛ an bɛ sɔli u kan sigatula ka sɔli a jɛɲɔgɔn ɲumanw kan n'an ye ahlul beyti fɔ aliyu fatima hasan wal husaini zeinul abidin muhammadul baqir ja'far sadiq musa al qasim aliyu rida muhammadul jawadu aliyu al hadi hasan al askari imamul hujjal mahdi ajjalallahu farajahu sharif abla ni tan filɛ ni to ka nin fɔ kuma caman n bɛ to ka tan ni fila in fɔ kuma caman nin tan ni fila in nin bɛ sɔyi bukhari kɔnɔ Allahu akbar n yɛrɛ nin bɛ mɔgɔ kabakoya dɛ sigatula sɔyi bukhari kɔnɔ nin tan ni fila in bɛ a jɛlen ko ala kira ko ale ka kalifa ale nɔnabila ko maa 12 don Allahu akbar haydara
e kulo bɛ nin kuma in na siga t'o la Haidara faamunen don ko kira ko ale ka khalifa ye 12 ye mais nin 12 ma dɔn dɛ n'an kɔni wajulu ninnu tɛ a ka dɔgɔ a ka mɛn siga t'o la wajibi dun de don kira y'a wajibiya de a ko a bɛ taa ka kuranɛ de to yen ani nin 12 ye ko ni mɔgɔw sɛmɛn'a la u ti fili ko ni mɔgɔw y'u bila u bɛ fili Allahu akbar Haidara Ala yɛrɛ b'a dɔn a t'i bolo dɛ wallahi o la i jija i k'i ka silamɛya dafa ni ninnu dɔnni ye siga t'o la n'i ye ninnu dɔn i ye kira ka kumakan na bato Allahu akbar kira ko nuhu ka kulu nu n'i donna kɔnɔ i kisira n'i bana i tora jiwoyo la anw ka tɔn bɛ nin de ka Isburahmani Ala k'an k'u ka kulu kɔnɔmaa ye amina ka sɔlili kira ka sahaba ɲuman kan Haidara wa ta'allam li ghairi dinillahi wa ta'allum li ghairi dinillahi kalan min kɛ mais diinɛ kalan tɛ dɛ ko mɔgɔw bɛ giri kalan kan bɛɛ bɛ diinɛ kalan to yen n taa ɲ'o la sisan siga t'o la ale kuranɛ o kalan b'a dɔgɔyara mais bɛɛ bɛ giri jardin d'enfant nɔfɛ siga t'o la prémandé deuxièmandé DEF fɛn t'a la dɛ mɔgɔ kan ka kalan siga t'o la mais diinɛ fɛnɛ dɛ kana ɲinɛ o kɔ dɛ siga t'o la fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun bɛ don kuranɛ kalan na sanu u ka taa don kalan wɛrɛ la mɔgɔw tun bɛ don kuranɛ kalan de la fɔlɔ sanu u ka taa don kalan wɛrɛ la mais sisan o bɔra a la Allahu akbar sisan dɔrɔn jardin d'emblée u bɛ taa dɔrɔn u bɛ mɔgɔw don jardin na ɲɔdɛ a gɛlɛyara dɛ siga t'o la sinabila n'i ye faama caman lajɛ u b'a fɔ k'an ye sabi jigin an ma jigin yanni an ka taa mais sisan bɛɛ b'i den fitinin ta au lieu que u ka taa don kuranɛ kalan na u bɛ taa don jardin de la bon a bɛ bɔ jardin na a bɛ école daminɛ bon i bɛ kamalenkɔrɔ caman ye bi minnu tɛ se ka hali alifatiya fɔ Allahu akbar Haidara n'i ye arabu kalanko kuma fɔ walima matarasa walima murukala i b'a sɔrɔ bagabaga de bɛ kan ka kɛ siga t'o la o ye mun ye n'a den ni min den y'i ba k'a tɛ taa école la u b'a den bagabaga ko n'i ma taa école la n bɛ t'i don murukala na Allahu akbar walima n bɛ t'i don matarasa la ka den nasiran n'a kuma yɛrɛ siga t'o la Haidara yala a kɛra kabako wallahi donc kalan min kɛ mais diinɛ kalan tɛ siga t'o la bɛɛ ye diinɛ kalan to yen o kɛra bolotɔ kɔfɛ ko ye or que kalan bɛɛ kan ka kɛ kalan bɛɛ kan ka kɛ mais mɔgɔ ka diinɛ kalanni ye priorité belebeleba ye siga t'o la sir Haidara wa ata'a rajulu imra'atahu ko cɛ tugura cɛw bi tugu u musow kɔ naam wa aka ummahu cɛw b'u baw sɔsɔ u bi kɛ dangaden ye u bi tugu muso kɔ ka muso fusaya ka tɛmɛ u baw kan Allahu akbar Haidara ni nin fɔra sa i bɛna ye yɔrɔ janba ka sɔrɔ a fili i ɲɛkɔrɔ sisan hali a man jan Allahu akbar i muso ka condition lajɛ k'i ba ka condition lajɛ ni ba ka condition i muso ta ɲɛna n'a ye i ye dangaden Allahu akbar bilahi i ye dangaden walahi e yɛrɛ b'o dɔn siga t'o la n'o digira muso yɛrɛ la muso yɛrɛ k'a pɛrɛn n'ale ye den sɔrɔ ka muso furu ka na o ka muso bila condition na ka tɛmɛ kan n'a bɛ bɛn i yɛrɛ ma i yɛrɛ k'a lajɛ Allahu akbar nin t'i kɛlɛkɛ ko ye o nin bɛ bɛɛ de da la o siga t'o la a f'i cɛ ye k'a k'a ba bila condition na ba ka soden kelen ni nagasilenni kasabɔlenni wallahi e ye muso ka so belebeleba ye n ye dɛ Allahu akbar o kira ka hadisa filɛ de siga t'o la ko u b'u u musow bonya k'u baw de dɔgɔya Allahu u akbar bɛ kɛ dangaden baw ma u bɛ tugu musow kɔ ala ye su de bɛ kan ka janfa n'o tɛ nin bɛɛ walawalali janw de siga t'o la tɛmɛ ni walanda ye wa karuba sadiquhu ko a b'i gɛrɛ teriw la naam wa bawda abahu u b'u mabɔ u faw la Allahu akbar a bɛ i b'a sɔrɔ a n'a teriw u ka di u bɛ bɛn ko bɛɛ la waritigi dama u faama dama mais a n'a fati ɲɔgɔn ye tugun o ye gawa de Allahu akbar naam wa zaharati aswatu fil masajid ko mankanw bɛ caya misiri kɔnɔ misiri kɔnɔna ma dabɔ mankan fuciyɔrɔ kama siga t'o la wa alimamuw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen u ka mɔgɔw la tile ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan Allahu akbar alimamiya ye koba ye dɛ danayaba de don o de la ni alimami ye ko kɛ dɔrɔn
bɛɛ dabali bi ban ni kojugu don ko alimami walima alimami den sabu alimami de bi bila an ɲɛ k'an fara ɲɔgɔn kan k'an di ala ma siga t'o la Haidara tellement fɔ mɔgɔw nunjuru de bɛ alimami bolo ka taa n'an ye alijinɛ kɔnɔ est ce que bi ka ŋa faamu an nunjuru de bi alimami bolo ka taa n'a ye alijinɛ kɔnɔ ni alimami jɛngɛna n'a ye dɔrɔn jahanɛmɛ Allahu akbar wa kana raisul qabila fasikuhum a ko jama kuntigi ko yɛrɛ de bi kɛ tiɲɛnikɛla ye Allahu akbar walima dutigi o yɛrɛ de bi kɛ tiɲɛnikɛla ye min yɛrɛ ye dutigi yɛrɛ dutigi yɛrɛ de ye du cibaa fɔlɔfɔlɔ ye dayusu kuntigi kɔni kira ko min ti don alijinɛ kɔnɔ i b'i ja gɛlɛya ka don minnu ka sokɔnɔ ka n'a fɔ ko bonsoir i bi papa yɛrɛ mankan mɛn bonsoir c'est qui ouais c'est Omar Kanté ok vous pouvez rentrer ok ouais tu cherches qui ouais ne bɛ Awa de kɔ bon Awa ma fille jolie on te cherche Haidara siga t'o la ala o bɛ kɛ min ka du kɔnɔ o t'a la Allahu akbar walahi kabako de dɛ siga t'o la min ka du kɔnɔ mɔgɔ bi don ka n'a denmuso ɲini kira ka kuma tɛ raisul qawmi fasikuhum ko jama yɛrɛ kuntigi de ye jama la fasiki Allahu akbar Haidara i bɛna foyi t'a la yɔrɔ ma tiɲɛ bi yan siga t'o la ko kunu n'o kun ye jamana in danbe dɔ ye a danbe bɛɛ banna a danbe bɛɛ tiɲɛna wallahi Haidara ala n'i kun nana du dɔw da la a tɛ ku i la k'i jɔ yɛrɛ siga t'o la i b'a sɔrɔ ni kɔrɔkɛ bɛ yen kɔrɔkɛ dɔ bɛ du kɔnɔ n'i y'i jɔ olu kɔni ka da la a bɛna i t'i jɔ da la min kɔfɛ o bɛ bɔ yen a bɛna dɔrɔn a t'a ɲɛɲini yɛrɛ a bɛna dɔrɔn k'i koro k'i da ni nun bɛ ci siga t'o la mais sisan o t'a la yɛrɛ kɔrɔkɛ yɛrɛ bɛna a b'a fɔ ko ouais frère fɔ ko frère Haidara n bɛ se ka baga kelen sɔrɔ a siga t'o la e yɛrɛ tun bɛ ka siran ale yɛrɛ min ye a b'a kɛ ko n bɛ se ka baga kelen sɔrɔ a Allahu akbar n'i bɛ baga kelen d'ale ma ale yɛrɛ b'o sisi fiyɛ o y'ale ta bannen wallahi Haidara i n'ale yɛrɛ bɛ t'i sigi a bɛ baro kɛ a b'a ka banniw kɛ foyi ya foyi Allahu akbar a kɛra kabako ye dɛ siga t'o la a bɛna yɔrɔ tiɲɛna Allahu akbar ko dutigiw yɛrɛ kɛra du tiɲɛbaw ye baga man ka kɛ denw ma tuguni siga t'o la ni walanda kɔnɔ ka dun mais an y'a fɔ ko an tɛna mɛn su in na an bɛ ko in labɛn ka bɛn denwuli ma sa siga t'o la wa an ka minisiri min fana ye diinɛ minisiri ye n'o ye Cɛrno Amadu Umar As Jalo ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale fana y'a ka dakuruɲa fila foli kan nase amina an tɛ kuma jɛɲɛ k'aw fo silamɛya foli la ni su ninnu ye subaw y'an bolo an tɛ se ka da n'an ma se sirifu bɛ yɔrɔ min parce que su bɛɛ ye silamɛya su ye mais bi ye su kɛrɛnkɛrɛnnen sirifu ka su don parce que an bɛ u bɛnbakɛ rasulilahi sallallahu alaihi wasallam an b'o ka kɛnɛ de kan donc a ka kan ka se yan jamanakuntigi tɔgɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka foli lase aw ma n ye min dakuruɲɛ dɔw ta a ka kuma na ka o kumakan kuraya jamanakuntigi tɔgɔ la su n'a ka kɛ su ye san wɛrɛ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka se ka ɲɔgɔn ɲininka kira rasulilahi sallallahu alaihi wasallam a ka kɛwalew la a ka kuma fɔtaw la anw ye mun kan ta ye min b'a to mun yɛlɛmana na ka ɲɛ ni min ka ɲi mun farala o ɲɛ tɔ kan donc su n'a ye o donw de ye jamanakuntigi bɛ min ɲini bi sirifuw fɛ wajulikɛlaw fɛ dɔɔninkɛlaw fɛ aw k'a fɔ nin jama ninnu kelen o kelen ye u ka kɛ jama ye majigi bɛ jama min na faso kanu bɛ jama min na jamana jɛyali mako jɛyali silamɛya ye jɛya ye ka fini jɛlen don i taatɔ ka don jinɔgɔ kɔnɔ ka fini jɛlen don ka na mais i sigiyɔrɔ nɔgɔlen don ka kuma jɛlen fɔ k'a sɔrɔ en réalité sɔn nɔgɔlen don
silamɛw ka se ka ni fɛnw faamuya donc o de ɲininen don ni ɲɔgɔn suw la ka ɲini ni ɲɔgɔn suw la rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani siya tɔw bɛnna cogo min Madina jamana kan i n'a fɔ yahudiyɛw i n'a fɔ chrétienw anw ka kɛwale kan ka kɛ mun ye diina wɛrɛw kɛrɛfɛ minnu tɛ silamɛw ye donc nin kumaw de ɲininen don an fɛ duw kɔnɔ an k'an jija an ka bɛn maaw ka se k'u bɛrɛmusow kun k'u denw furumusow bonya denw ka bangebagaw bonya faw ka bangebaga musomanw n'an wolobaw k'u bonya u ka danbew kɔnɔ denw ka kɛ kalankɛlaw ye anw minnu bɛ baaraw la ni jɔyɔrɔw b'a bolo i n'a fɔ a fɔra cogo an ka kɛ maa tilennenw ye an ka dɔn an bɛ fɛn fɛn kɛ yatimɛ ɲinyɔrɔ b'a la furujatɔ ɲinyɔrɔ b'a la dɛsɛbagatɔ ɲinyɔrɔ b'a la an bɛ mun kɛ an dusukun kɔnɔ n'an y'an yɛrɛ ye dungare la an kana an kunbiri ka kan diinɛ ɲɛmɔgɔw ka nin kumakanw de fɔ anw ye jamanakuntigi b'o de ɲini min b'a to an b'a dɔn ko diinɛ nin y'an sɔnw ye k'a y'an tilen parce que rasulullah sallallahu alaihi wasallam fɛn t'a bolo a ka fatuli kɔfɛ min yirala ko nin y'a ta ye a y'a bɛɛ di diinɛ ma diinɛ dira maa minnu ma kɔfɛ Seydina Ali Seydina Omar a n'a tɔw fɛn fɛn bɛ yen u ka jɔyɔrɔ kɛra mun ye miskara zarati a ɲininkali kana k'u la sini o miskara zarati ni nafolo dɔrɔn tɛ kumakɛw b'a la kɛwale b'a la donc an k'an jija an ka kɛ maaw ye minnu sɔnw jɛlen don jamana nin ustaz k'aw ka duwawu ta ye aw ka duwawu ta jamana ɲɛmɔgɔ ye ka duwawu ta jamana ye min b'a to nin n'a ɲɔgɔn siɲɛ wɛrɛ mawulud anw diinɛ mɔgɔ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kira la k'a fɔ ko jamana nin kɛra kelen ye ka taa mawuludi kɛ yen an b'o de nɔfɛ ka mawuludi kɛ jɔyɔrɔ t'an ye ayiwa halisa ala ka diinɛ nin kɔrɔta ka jamana nin kɛ diinɛ jamana ye ka kɛ silamɛ jamana ye silamɛya ni min fɛn fɛn b'a kɔnɔ n'o ye kunnadiya ye k'an ko o jɔnw ye hakɛtɔ b'a la sallallahu alaihi wasallam آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. اللهم داهي المدوحات الداهم المسموقات جابل القلوب على فترتها شقية وسهيدية اللهم اجعل شرائف صلواتك والنوام بركاتك على عبدك ورسولك الفاتح لمن غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا تسكن أرضك الطوعا وتمتع فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Donc beki ga mina ngudu amisroka kunje ni solatu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihil athar ala rasulillah wa sahabihil akhyar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wajilu nun kuncɛra ni ka duwawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka kanbɛda kɛ silamɛw ye denguni su fana la. An tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma kabini shabatrɛn na an karamɔgɔ Asiyid Muhamad Shola Baya Haidara ka kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin. An bɛ Alahu taala deli ala ka kɛnɛ nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na. Duwawu minnu kɛra ala ka u jaabi an ye an bɛɛ lajɛlen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je haidara yo jama be ko anga